Doka amina nyumandi Yesu ma. Quelqu'un donne un bon. Ah, j'entends pas ton amen. Nemika amina me. J'entends pas ton amen. Nemika amina me. Alléluia. Angalatanu. Comment ça va? Jésus va te bénir. Comment ça va? Alléluia. Comment ça va? Je dis comment ça va? Gloire à Dieu. Asma qui sait. Kwako kube chuko dispaklaya. Jésus est présent. Ça va bien. Tout toi avec ton voisin qui a ce programme. Jésus va te bénir. Alléluia. Angalatanu. Gloire à Dieu. Noro kadi matigima. Le Seigneur est grand, le Seigneur est bon. Matigi ka bon. Akai. Ambe barka da yefa. Ambi togo senu korota. Ini ce ka senu ya kola. Ika yere ya kola. Ini ce ka kanu ya kola. Ini ce ni senu. Pour cette 8e édition de la conférence SPAC. Ninga spaki ta ko sheki nana. Ambe barka da ye. Toutes ces années, tu as été là. Ni sanu nu bela itu me an fe. Ambe kata noro na noro rela. Nina ni senu. Ah, tu nous donnes ce sujet de ressembler à Christ. Ibeni deli ku inda makanga ke Krista jaye. Père, je prie afin que jour après jour, Be deli ke fa. Walsa dongodo. l'enseignement soit béni. O kalanga sika an fale ka ke e jaye. Ni senu. Parle à nos vies dans son nom. Anga nyine ma yaw fale. Parle à nos cœurs. Kuma andu susu fe. Mettons chacune des étapes. Ambe ni fembe blay bulu. Ama yere dima. Yesu tokola. Amina. Gloire à Dieu. Noro kadi matigima. Alléluia. Anga latanu. Seigneur est bon. Matigi kai amina. On leur souhaite encore la bienvenue. Ko aw danse. Voisin à ta voisine. O foyi sigi ɲɔgɔn ye. 8e édition de la conférence SPAC. Ni spakta ko sheginana. Amen. Amina. Par le bishop Georges Amouako et par le bishop Alléluia. Anga Adebayo. latanu. Alléluia. Anga alatanu. Je voudrais saluer Qui viendront et puis la présence d'hommes de Dieu. Nga foli be matigi ka barakɛlaw ye. Dieu pour la Tout présence à l'heure, je vais du inviter répit. un qui va nous dire un Alors, petit le mot. casting Sisan bena kelen wele a bena kumakan damani fɔ an ye. Pour la présence du Cassis. Ka duba di matigi ma kasi ko la mun be yan an ka latanu. Par le bishop Georges Amouako et par le bishop Adebayo. Bishop Jean Chamako ani Adebayo. Amina. ici la présence du répit. Tout de suite, ils viendront et puis nous dire un mot. Sisan u bena na u bena kuma Je rends damadani grâce fɔ à an Dieu ye. pour la présence du répit. Je vais leur demander An de se bena placer aw fɛnɛ fo repi ko la. Les Donc, apôtres je suis le président Kasi d'honneur o ye conseil des apôtres de Côte d'Ivoire ye. Amina. dont je fais partie. demain. Ne yɛrɛ bɛ minnu cɛla an ka latanu. Prendre un mot du Et du répit. on a aussi ici la présence du répit, Repi fɛnɛ bɛ an cɛla yan. du réseau d'entraide pastorale Réseau internationale. d'entraide pastorale Je vais leur demander internationale. de se tenir debout, N b'a fɔ u ka wuli k'u jɔ. dont je suis le président d'honneur. Ne yɛrɛ ye min Amen. ɲɛmɔgɔ ye bonya dara min kan. Du côté du répit. Demain, Alléluia. on aura l'occasion de Amen, parler amen. du Amen. président Alors, je du vais répit, Sini an bɛna repi ɲɛmɔgɔ ka kuma lamɛn. Nestor, Pasteur Nestor. qu'on va saluer. Et je vois plusieurs membres du bureau. nous saluer, nous dire Amen. un petit mot. La grâce et la Amina. paix du Seigneur soit avec vous. Matigi ka nɛɛma ka kɛ aw fɛ. Duba ka kɛ aw bɛɛ ye Yesu tɔgɔ la. Bonne acclamation du côté du répit. Sɛgɛrɛfɔ ɲumanw ka di repi mɔgɔw ma. An ka latanu. Amen, amen. Amina. Amina. Bishop Adebayo. Georges Amako ni bɛ se ka na. Tu es acclamé. Vous saluez, nous dire un petit mot. Ka na an fo ka dakuru ɲɛdamani fɔ an ye. Tu es acclamé. Tu es Tu es acclamé au-dessus de tout. Tu es acclamé. Oh, Amen. au-dessus de tout. Père spirituel pour beaucoup de serviteurs de Dieu. Beaucoup d'hommes de Dieu ici.
Amina. Amen. Amina. Maintenant, ce sont des hommes que j'honore. Ne bɛ ni adamaden ninnu bonya olu ye mɔgɔ ɲumanw ye. Adebayo, Bishop Adebayo vraiment un exemple. ale ye misali ye ni jamana in kɔnɔ. Amina. Un père spirituel pour beaucoup. An ka danaya la fa don a y'o ye baarakɛla caman bolo Côte d'Ivoire yan minnu kalanna a fɛ a ka kalanso la. Amina. A majiginen don tuma bɛɛ a labɛnnen don tuma bɛɛ La vase d'honneur, n'i y'a wele vase d'honneur la dɔrɔn il répond présent. a bɛ jaabili kɛ. Et vraiment, An kɔrɔ don on doit l'appeler Archbishop maintenant. an kan ka wele ko bishop sisan. Voilà, ok, gloire à Dieu. Nɔrɔ ka di matigi ma. Et tout le monde connaît mon frère, le bishop, pasteur Georges Amwako. Bɛɛ bɛ ne balimakɛ dɔn bishop George Amwako an ka ala tanu. Des hommes de Dieu extraordinaires. Matigi ka baarakɛla ɲumanw don. Amina. I ni ce bishop. An ka foli b'aw bɛɛ ye. Nin ye bonyaba ye anw bolo an ka kɛ aw cɛla. An ka ɲɛmɔgɔ ko la professeur Jaji Abraham. N bɛ fɛ k'a fɔ n ko an ka foli bɛ aw ye. Ko nin spaki in danfara ka kɛ o la. Ani o kalansen ka di ne ye ko an ka kɛ Krista ja ye. N ka delili ye an ka bɔ yan an bɔlen ka kɛ Krista fɛ. An ka Krista ja yira. Ani fana Financièrement, la pluie financière tombera sur nous. ka taa Krista yira fana an ka kiw na an ka baarayɔrɔw la. Ani a ka nɛɛma ka kɛ an ka ɲɛnɛmaya kan. N b'a fɔ ko nin spaki na kɛ ni na ko ye. Ko dɔ ka ɲɛnɛmaya na falen. Ko kɛnɛyaliw na kɛ minnu tɛ se ka hakili tɛ se k'a dan dɔn ka ban. Ani wariko fana na ɲɛnabɔ o sanji na jigin an kan Yesu Krista tɔgɔ sebayama na. Amen. Gloire à Dieu. Matigi ka i kɔrɔtan bishop. Nin spaki ka fɔ jamanaw bɛɛ la Yesu tɔgɔ la. Amina. Alléluia. Alléluia. An ka ala On va tanu. acclamer le Seigneur, en tout cas. Les apôtres, Sois béni, bishop. regroupement de pasteurs. O matigi ka duba ye bishop. Amen, amen. Amina amina. Gloire à Dieu. Nɔɔrɔ ka di matigi C'est ma. encourageant d'avoir l'encouragement de ces pères, de ces hommes de Dieu. Dans la Nin ye nation, koba quelqu'un ye acclame encore olu Jésus. ka a fɔ an ye k'an k'an jija an bolo. Dɔw ka tɛgɛrɛ fɔ Yesu y'an ka ala Le tanu. conseil des apôtres, C'était donc d'année à faire Cidenw ka conseil fana bɛ yen. de serviteurs de O ye Dieu, pasitɛriw faralen ye ɲɔgɔn kan matigi ka baarakɛlaw. qui tu es passé pour initier des œuvres. Matigi tɛmɛna minnu fɛ walisa ka baaraw kɛ. Amen. Cassie On veut prier pour le est corps de fondateur. Christ. Moi, je On n'ai veut pas trop le réfléchir nom fondateur parce à que comment c'est Jésus qui fonde tout. évangéliser la Côte d'Ivoire. Ani k'a fɔ k'o daba o man di ne ye ka tugu Yesu de bɛ fɛn bɛɛ da. Nka ale fana ye ciden ye min ye baara dɔw sigi sen kan. Ani san caman kɔnɔ a ye tilennenya yira an na. Ani o jɛkulu an ye o fara ɲɔgɔn kan. O de fana bɛ ka fɛn caman ɲɛnabɔ sisan an ka ala tanu. An bɛ fɛ ka delili kɛ Krista farikolo munmɛ ye. Ani kasi bolo fɛ cogo di an bɛ kibaru duman fɔ Côte d'Ivoire. Le nom du Seigneur soit Veillez aussi béni. à ce que K'an janto fana soit Gloire à Dieu. kalansennu ma o ka yira. Amina. Alléluia. An ka ala tanu. Voilà. Amen. Amina. An bɛ barika da matigi ye. L'occasion du répit Sini an bɛna repi lamɛn. pastoral. Alléluia. Tu m'appelles la grâce d'être Gloire à Dieu. du répit. Ne kɛra repi fana ɲɛmɔgɔ ye. Nɔɔrɔ ka di matigi tɔgɔ ma duba ka kɛ o ye an ka ala tanu. Gloire à Dieu. Nɔɔrɔ ka di matigi ma. Ce soir, je vais introduire et tout à l'heure, par la grâce de Dieu, on aura un mot de Papa Karambiri. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur Jésus? An ka tɛgɛrɛ fɔ matigi ye papa karanbiri bɛna kuma fɔ an ye. Alléluia. An ka ala tanu. Gloire à Dieu. Nɔɔrɔ ka di matigi ma. Son avion a pris beaucoup de retard. A ka avion ma se ka na joona. Amina. Par la grâce de Dieu, il sera là. Matigi ka nɛɛma kɔrɔ an na kɛ an fɛ. Tous les orateurs, par la grâce de Dieu, sont présents. Kuma la kalankɛlaw bɛɛ bɛna kɛ yan. U bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan yan. Pasteur Barcelone peut arriver ici, il a fait. Il devait être là tout à l'heure.
Pasteur Marcelo sûrement qu'avant la fin de cette a soirée, kun kan ka se yan nka a ye munumunu caman kɛ Il s'apprêtait à venir et la fatigue. a y'a labɛn ka na nka a tun sɛgɛnnen don a ko ko a ye diɲɛ bɛɛ munumunu Dieu donne un bon amen. Merci de permettre à a ko ko a gɛlɛyara Il a fait tourner, aller prendre des avions. a taara avion Pasteur ta Ivan Cassano est aussi présent. Pasteur Ivan Castano fɛnɛ Amen. Et Amen. sûrement qu'avant la fin de cette soirée, ils seront tous présents. Donc plusieurs d'entre u eux. bɛɛ na kɛ yan sani ni su in ka ban Amen. amina Alléluia. Quelqu'un donne un bon amen. amina ɲuman ka di Laisse-moi yesu ma permettre à ce que déjà à cette phase introductive, on installe, que tu sois dans l'esprit, que tu comprennes l'objectif de ce programme. i k'a faamuya nin ko in labɛnna kun min kama nous voir et confions ces i espoirs. sirilen ka to an na On va prier. an bɛna delili kɛ ɲɔgɔn fɛ Pour la première parole que nous allons recevoir, an ka ala sanu que ton règne vienne sur la terre. Manifeste ta puissance. Élevons nos voix et confions ces instants entre les mains du Seigneur. an k'an kan kɔrɔta an ka nin kalifa matigi la Pour la première parole que nous allons recevoir, a fɔlɔ an bɛna kuma fɔlɔ min sɔrɔ que ton règne ko i ka masaya ka na dugukolo kan manifeste ta Saint-Esprit, i k'i ka sebaya da kɛnɛ kan du royaume, en ce lieu. Disons-le à Dieu an k'o fɔ matigi ye Saint-Esprit, sur la terre. contrôle, manifeste ton amour, Seigneur, manifeste ta puissance en ce lieu. pardon, manifeste ta puissance, Saint-Esprit, ni senu manifeste le royaume. e de bɛ masaya jira matigi ne ka ala i ka kɛ an fɛ nin yɔrɔ in na Saint-Esprit, prends le contrôle. ni senu kuntigiya ta i k'i ka kanuya yira Manifeste ta puissance. i k'i ka sebaya yira Manifeste ton amour. nous voulons appeler ton règne. Manifeste ton roi, ta puissance. À travers Le monde a besoin. nous voulons appeler ton règne. Que ta gloire descende, que ta gloire descende. ko yesu ka masaya ka na Le monde a besoin. ko diɲɛ mago bɛ o la Que ta gloire descende. Que ta gloire descende. Que ton règne. Ema yo marama. Ema ya kapare. Toma rama ya ye. Shobra ya mamama. Ema ya katale. Shobra ma ya bare. Ema ya ka. Que ton règne.
mago bɛ i la an mago bɛ i ka masaya la dugukolo bɛɛ kan sanfɛ i ka kuma ka fɔ i tɔgɔ ka kɔrɔtan egilizi ka falen ko i k'i ka masaya yira ne ka matigi ko diɲɛ bɛɛ ka i ka masaya ye anw bolo fɛ ko diɲɛ bɛɛ ka i ye matigi ne mago bɛ i la i k'i ka ɲɛnamaya yira anw bolo fɛ k'i k'i ka ɲɛnamaya da kɛnɛ kan anw bolo fɛ diɲɛ bɛɛ ka i ye a ka baara kɛ i ye ko i k'i ka masaya da kɛnɛ kan anw bolo fɛ ko diɲɛ bɛɛ ka i ye k'i k'i ka hɛrɛ da kɛnɛ kan anw bolo fɛ ko diɲɛ bɛɛ ka i ye i k'i ka nisɔndiya fɛnɛ da kɛnɛ kan ko diɲɛ bɛɛ ka i ye ani ka baara k'i ye i ka masaya i ka masaya i ka masaya kana dugukolo bɛɛ kan ko i k'i ka ɲɛnamaya da kɛnɛ kan anw bolo fɛ k'i ka baara kɛ ni anw ye i ka baara kɛ ni anw ye o matigi baara kɛ ni anw ye i k'i ka nɔrɔ da kɛnɛ kan
k'i ka hɛrɛ da kɛnɛ kan. Ko i ka masaya dugukolo bɛɛ kan. I ka masaya o ka na. I ka masaya, i ka masaya, i ka masaya ka na nin yɔrɔ la. Na kuntigiya ta. I ka masaya, i ka masaya. Oh. I ka masaya. Ko i ka masaya ka na dugukolo kan. I ka sebaya yira nin yɔrɔ in na. I ka masaya ka na. I ka sebaya da kɛnɛ kan nin yɔrɔ in na. Ko i ka masaya ka na Yesu. I ka nɔrɔ o ka na Yesu. I ka masaya ka na Yesu. I ka nɔrɔ o ka na Yesu. An bɛ fɛ ka tɛgɛrɛ fɔ matigi Yesu ye. An ka Ala tanu i ni ce ni senu. Amina. Nɔrɔ ka di matigi ma. Duba ka kɛ matigi tɔgɔ ye. Amina. An bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ ani k'an sigi. An ka Ala tanu. Nɔrɔ ka di matigi ma. Amina. Ne tun ye kerecɛn denmisɛnnin ye. Ne bɛnna gafe dɔw ma. A dɔ bɛ yen aw caman bɛ min dɔn. O ye Sadu Suga Sinka tariki ye. Ne ka tagama bɛɛ ni matigi ye. O gafe ani dɔ wɛrɛw olu bɛ nin kuma ɲɛfɔ ani kun jumɛn na o ka di ne ye. Siratugu ye ne ka ɲɛnɛmaya ye. O cɛ in tun bɛ Inde jamana kan. Ale tun bɛ taa dugu ni dugu la ka matigi ka kuma fɔ. Fɛn fɛn tun mana a lajɛ o tun bɛ seereya bɔ. U tun b'a fɔ k'a bɔlen don Yesu fɛ. Mɔgɔ si ma deli ka Yesu ja ye. Mɔgɔ t'a dɔn Yesu tun bɛ cogo min na. Nka n bɛ barika da matigi ye ka tugu a ma sɔn an ka Yesu ja ye. Ɲɔgɔn tɛ o tun bɛna kɛ batolifɛn ye. O waati fototalan tun tɛ yen. An kana tanu. Amina. Mɔgɔ si ma Yesu ye. Nka ni mɔgɔw tun ye nin cɛ in ye a tun bɛ Kirista ja yira. Mɔgɔw tun bɛ seereya bɔ ko ni i gɛrɛla la k'i b'a fɔ ko Yesu yɛrɛ bɛ yan. I bɛ Yesu yɛrɛ de ye.
a bɛ ɲɛfɔ ko a tun welela ka taa Suisse ka taa matigi ka kuma fɔ. Denmisɛnninw tun bɛ k'a lajɛ. Ko denmisɛnnin dɔ ko Yesu filɛ, Yesu filɛ. U tun b'a fɔ ko hɛrɛ dɔ tun bɛ bɔ a la. Ko yɛrɛya ni sebaya dɔ tun bɛ a la. Dɔw bɛ seereya bɔ. Caman b'a fɔ k'a tun bɛ taa kuluw la. O kɛra san 1900 wagati la. K'a tun bɛ sunɔgɔ. K'i bɛ waraba walima olu tun bɛ n'u da kɛrɛfɛ. Ko baganw tun bɛ na u tun tɛ fosi k'a la. U tun b'a lajɛ. U tun b'a bonya. Ani fɔlɔ la o ko magara ne dusukun na kosɛbɛ. K'a tun b'a kɛ cogo di? O tun bɛ ni caman de lana matigi ma. Ne dusukun na ne fana y'a daminɛ k'o ɲini. Ne tun bɛ kuma kosɛbɛ matigi ko la. Ne tun bɛ fɛn caman kɛ. Ne tun tɛ kulonkɛ kɛ église kɔnɔ. Nin kalan in. O ye ne yɛrɛ dusukun janya ko ye. N'i ko pasteur Mohamed Sanogo i ka gundo di an ma. O de ye ne ka ɲinifɛn ye. O de ko bɛ ne na. Ani nin gafe in magara ne la kosɛbɛ. Ne selen Daluwa kalanso la. A tun bɔlen don Yesu fɛ. Ko a tun majiginnen don jogo dɔ tun bɛ a la. Ne tun bɛ kibaru duman fɔ kosɛbɛ. Nka ne tun b'a fɔ mɔgɔw n ko a ye namara dabila. A ye nimisa k'a kɛ o la. U b'a fɔ Sanogo i datugu, i datugu. Ne b'a fɔ n k'a ye nimisaw k'a kɛ o la. Ko aw bɛ kojugu minnu kɛ k'olu man ɲi. Yesu sara walasa aw ka kisi. O tun bɛ na ni kɛlɛw ye. Ani n kɔfɛ ne teri tun bɛ yen. Ale ni tɔw tun tɛ kelen ye. Nka ale tun bɛ caman kɛ kalanw na. Ne tun b'a fɔ n ko a y'aw datugu. Ko y'an tɔɔrɔ. Hali an ka kilasi kɔnɔ n'a tun wulila dɔrɔn bɛɛ tun bɛ a la lamɛn. Un élève est en train de tricher, il le regarde comme ça. L'élève a honte, il commence à pleurer, il jette son stylo, ça fait rire. Ni dɔ tun bɛ ka namara kɛ u tun bɛ maloya dɔrɔn a bɛ kasi daminɛ. An bɛɛ tun bɛ kalanso kelen na a tun ma kɔrɔ ni ne ye. Récréation bɛɛ tun bɛ gɛrɛ a la ko yalima olu ye ɲuman kɛ wa. Ani a tun bɛ ni caman di matigi ma. Ne tun b'a fɔ n ko munna ne kumana o tɛ ne lamɛn n'a dun kumana mɔgɔw b'a lamɛn. A ko ko kelen bɛ yen a bɛ ka min ɲini. K'ale bɛ fɛn dɔ de ɲini. Ko a bɛ ka fɛn min don a ka ɲɛnɛmaya la. O tun y'a ka kanuya ye. Ale tun bɛ adamadenw kanu. A tun bɛ mɔgɔw kanu kosɛbɛ. Ani sebaya la. Sebaya tun bɛ ne bolo. Nka a ka kɛnɛyali tun bɛ yen ka ban. Muni fana tun bɛ yen. J'ai compris que cette quête-là, ce n'est pas la quête de la puissance. Alléluia. Ce n'est pas la quête de Et puis après cette classe, comme on peut le je comprends présenter. que En fait, c'est le Saint-Esprit qui le fait. Jésus avait C'est un vraiment un visage. travail de l'onction. Ne y'a faamuya ko ɲɛda dɔ tun bɛ Yesu la adamadenw mago bɛ dumuni na ko ja dɔ tun bɛ Yesu la Tous les chrétiens. a bɛ se ka kɛ o tɛ kerecɛnw bɛɛ la i tun bɛ se ka Kirisa tɔgɔ fɔ Dégager cette image. ka matigi ka kumaw fɔ nka a ja tun tɛ ye i la Une quête. ani o kɛra ɲinifɛn ye ne bolo Là, ce n'est pas la quête de la puissance. ne y'a faamuya n k'o tun tɛ sebaya ka ɲinifɛn ye L'onction, comme on peut le présenter. En fait, c'est le Saint-Esprit qui le fait. C'est vraiment un travail de l'onction.
Mais j'ai vu que dans l'onction de Ce Dieu, que tu honores ne dans y'a ye la ngo puissance de Dieu. matigi ka muni n'a ka sebaya la Jésus-Christ l'a dit, si tu reçois un prophète en sa qualité de prophète, tu reçois ko n'i ye kira kunbɛn a ka kiraya la i bɛ o sara bɔ ko n'i ye mɔgɔ tilennen kunbɛn i fɛnɛ bɛ o tilennenya sɔrɔ la façon dont tu reçois Jésus, i bɛ yesu kunbɛn cogo min na o cogo de fɛnɛ na i na o sara sɔrɔ démonstration de puissance et n'i de ye miracle. yesu ye i n'a fɔ a bɛ ka sibaya ni kabako de kɛ i bɛ o de sɔrɔ Ce que tu honores dans la vie de Jésus, i bɛ mun bonya yesu ka ɲɛnɛmaya la i bɛna o de sɔrɔ si tu honores l'attitude, la vie, n'i ye yesu kɛwale yesu ja n'i y'o bonya o bɛ na i la que Jésus fait. yesu bɛ fɛn fɛn kɛ ni o diyara i ye olu bɛɛ bɛ na i la Alléluia. an ka ala tanu Gloire à Dieu. nɔɔrɔ ka di matigi ma Et jusqu'à aujourd'hui, J'ai vu que beaucoup de destinées ne se réalisent fo j'ai bi fini par comprendre en fait parce que les gens o ye ne ka ɲini fɛn ye après autre chose. ne y'a faamuya n ko mɔgɔ damani man k'o ɲini egilizi kɔnɔ nka an bɛɛ ka ɲini fɛn o ye Beaucoup de problèmes de n y'a faamuya n ko ne bɛ fɛn minnu tila ne ni cɛ beaucoup de réclamations sataniques persistaient dans la vie des ko personnes. an bɛ kɛlɛ caman na Voyant les chrétiens avaient des quêtes on n'a différentes. pas cette quête-là. ka tugu an tɛ o ɲinini fɛn in kɛ Cette quête. J'ai vu que beaucoup de destinées ne se réalisaient pas. ne y'a ye n ko caman ka dakan ti bɔ a sira fɛ Frères dans l'église après autre chose. ka tugu mɔgɔw bɛ boli fɛn wɛrɛw de nɔfɛ egiliziw la furu caman tɛ kɛ Problème de santé persistait. kɛnɛya caman bɛ bɔ o bolo Réclamation satanique persistait. sitanɛ bɛ fɛn dɔw ɲini mɔgɔw ka ɲɛnɛmayaw la Les chrétiens avaient des quêtes différentes. ka tugu dannabaw ka ɲinifɛnw tɛ kelen ye Initial de Dieu. mun tɛ matigi yɛrɛ ka danfɛn ye Alléluia. an ka ala tanu Quelqu'un donnez-moi amen. dɔw ka amina ɲuman di Quelqu'un donnez-moi amen. dɔw ka amina ɲuman di Connu d'avance, il les a Dans le aussi. livre de Romains chapitre 8, romikaw kitabu kɔnɔ sura 8 verset 29 Qu'est-ce que Dieu appelle connaître car d'avance? ceux Je te dis, si tu qu'il a connus d'avance, ko a ye minnu dɔn il les ka a aussi kɔn mis quoi? Il les a aussi. Alléluia. Connaître d'avance, le texte à l'écran. Dieu l'explique par exemple en Jérémie chapitre 1 verset 5, il dit ceci à Est-ce qu'on a les Jérémie, textes? avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta Car mère, ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi. ko a ye minnu dɔn ko a y'olu fɛnɛ dan Terminé la je suite de ce t'avais verset. consacré ɲani n ka nin verset tɔw kalan Qu'est-ce que Dieu appelle connaître d'avance? Je vais te dire, si tu es là ce soir, ko ala bɛ mun wele ko ka a dɔn ka connu kɔn d'avance. n'i bɛ ka n lamɛn i dɔnnen tun don ka ban an ka ala tanu Dieu ka i l'explique dɔn par ka exemple ban dans Jérémie chapitre 1 verset 5. o bɛ ɲɛfɔ jeremi kitabu kɔnɔna na Je t'eusse formé dans ko le ventre, ɲani ne ka i da i ba dɛbɛ la je te connaissais. ko ne tun bɛ i Et dɔn avant que tu fusses sorti de son sein, ko ɲani i ka bɔ a la je t'avais établi. ko ne tun y'i labɛn ka i sigi ka i kɛ jamanaw kira ye Ce sont des passages que nous connaissons. La Bible nin ye kumasenw ye an bɛ minnu dɔn que Jérémie était connu. bibulu bɛ k'a fɔ de et Dieu ko t'avait jeremi déjà tun dɔnnen don sani diɲɛ tun ka da ani a tun welela kiraya min kama L'âge où il a entendu Jérémie, tu es un prophète. ko o ma bɔ waati la a welela waati min na k'a ye kira ye t'avait mis à part dès le nka o kiraya o tun dalen don ale bɔgɔ la kabi a ma bɔ Même que Dieu l'avait mis à part. que le fœtus apparaisse. Pendant longtemps, ko ɲani a tun ka kɛ den yɛrɛ ye il avait pris ko un matigi tun bɛ a dɔn ne tun b'a f'i ye sisan ko ala bɛ i dɔn T'avais déjà ne date pas du moment ko ani fana ala tun y'i sigi fana et qu'il est tombé de son cheval. ko ciden pol o min kɛra egilizi sɔrɔba ye galatikaw kitabu kɔnɔ qui m'avait mis à part. ko a diyara mɔgɔ ye ka ne bila n danna ka ne to n ba dɛbɛ la a ye n wele a ka nɛɛma kɔrɔ polisiw b'a fɔ ko matigi tun ye ale bila a danna Persécuter l'église. ko a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ale tun bɛ egilizi nima tɔɔrɔ a tun ye sira dɔ ta nka ciden pol b'a fɔ k'ale ka wele ko o ma bɔ ale ka jirali fɛ yesu nana bɔ a ye waati min na a binnen ka bɔ a ka so kan Il a été mis à part ko ale ka weleli ale tun bilala a dan na celui qui m'avait mis à part. ko a diyara mɔgɔ ye min tun ye n bila n dan na ka n to n ba dɛbɛ la o ka kɛ a jira waati min Mis à part. Tu es déjà spécial ko i ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ban avant d'être formé dans le sein de ta mère. ko ɲani i ka da i ba dɛbɛ la Pris son appel de destinée, ko i k'i ka dakan dɔn i welela min kama sinon il existe déjà. o ye e de ka faamuya ɲɔgɔn tɛ a bɛ yen ka ban Alléluia. an ka ala tanu Et la parole de Dieu dans le livre de Romains chapitre 8 verset 29 romikaw kitabu kɔnɔ sura 8 na un cheminement pour aller à la réalisation de la destinée. Et une chose qui est très intéressante dans ce Ceux qui l'ont connu passage, d'avance, il les c'est a un passage aussi que nous connaissons, n'est-ce pas? an bɛɛ bɛ nin kumasen dɔ kitabu kɔnɔ romikaw sura 8 verset 29 dɔ bɛ ka o lamɛn Tu es béni par Jésus. i dubalen don yesu fɛ i bɛ bɔ krista fɛ i ye krista ja ye Alléluia. an ka ala tanu Donnez-moi amen. dɔw ka mina ɲuman di yesu ma Alléluia. an ka ala tanu Romains 8, 29 nous dit donc,
Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi ko a ye minnu dɔn ka kɔn destinés ko a ye olu labɛn fana à être semblables à o- l'image olu ka bɔ Krista ja fɛ a denkɛ afin que son fils walisa a denkɛ premier-né o ka kɛ bangeni fɔlɔ ye aux cieux, camanw cɛla an ka ala tanu ceux que Dieu a connus d'avance, ko ala ye minnu dɔn ka kɔn ko fɛn fɛn de bilala a danna e ye min bilana i danna kabi i b'i ba dɛbɛ la ɲani i ka dan a ye minnu dɔn ka kɔn ko a ye olu fɛn labɛn u ka kɛ mun ye u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye o tɛ u ka kɛ pasteur ye o tɛ u ka kɛ kira ye o ko tɛ on n'est pas prédestiné à être prophète. C'est quoi la prédestinée? La prédestinée, i dakan ye mun ye o ye mun bɛ kɔn avant de connaître la destinée, il y a des prédispositions. ɲani i ka dakan don dakan na i labɛnna ko dɔw kama De courir après leur destinée. mɔgɔ caman bɛ boli dakan nɔfɛ Les fondements sont renversés. bibulu b'a fɔ ko ni sigilan dafirila ko mɔgɔ tilennen bɛ mun kɛ Tu veux rentrer au collège? Qu'est-ce qui va se passer? e ma taa kalanyɔrɔ fɔlɔ la i bɛ fɛ ka don filanan na o bɛ kɛ cogo di a fɔlɔ min bɛ i labɛn min bɛ kɔn Ce qui précède ton appel, min b'i ka wele kɔn an kan bɛ o ma min b'i ka ɲɛnɛmaya kɔn i ye mɔgɔ min ye fɛn min b'o kɔn i bɛ taa yɔrɔ min na fɛn min b'o kɔn a prédestiné à un seul sens. a ko ko ka i labɛn a kama Pas eux sont tous prédestinés à être ko kerecɛnw bɛɛ kan ka kɛ Krista ja ye prédestinés à faire toutes choses. ko an labɛnnen tɛ ka ko wɛrɛ kɛ La plupart des gens veulent sauter la prédestinée. ko caman bɛ fɛ ka ban o labɛn ma walasa u ka se ka don dakan na Tu ne peux pas savoir ce qui peut de toi. i tɛ se k'a dɔn matigi bɛ min kɔnɔ ka bɔ i yɔrɔ Avant de faire destiné, il y a prédestiné. ka tugu ɲani i ka don dakan na i bɛ labɛn o dakan kama Arrête le désordre. a fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ ye o ko ninnu dabila La prédestinée de chacun d'entre nous, c'est d'être l'image de Christ. Il nous a prédestinés. C'est-à-dire, il ne faut pas chercher ta destinée. Si tu veux trouver ta destinée, ko n'i bɛ fɛ k'i ka dakan dɔn prédestinée. C'est-à-dire, cherche à ressembler à ton fils. i kan k'a ɲini ka bɔ Krista fɛ Tu as des prédispositions, Il ne faut pas te demander, moi-même, tu as des pensées que tu as dans ton dans cœur. quelle dimension? Qu'est-ce que Dieu veut que je l'étudie? Mais avant ko ne kan ka don kiraya wale jumɛn na que ta matigi ko ko nin to yen o to yen destinée, ça veut dire ta destination. Avant que la chose ka tugu ne ye dɔnkilidala ye ko yɔrɔ jumɛn na ko ɲani i ka kuma o fɛ ko an ka i ka dakan labɛn k'o fɔ fɔlɔ Je vais bâtir des hôpitaux, je ferai de grandes choses. ne kun b'a fɔ n ko n bɛna dɔgɔtɔrɔsow jɔ n ko n bɛ kobaw kɛ si tu n'as pas appris ABCD, ko n'i ma abcd kalan o ye siginiden ye comment peux-tu écrire un texte de philo? ko cogo di e bɛ se ka filo sɛbɛn L'église est dans la confusion parce que les gens cherchent des destinées, les gens cherchent à savoir, mais quand ils arrivent, parce que c'est du flou, tu ne sais pas quel type de pasteur tu es, quelles sont les ressources que tu as mis à ta disposition, tu n'as aucune idée, tu n'as aucune idée, et tu peux passer du temps à i tourner kan en ka don rond mun na parce que tu n'as pas fait les choses dans l'ordre. ka tugu i ma fɛnw kɛ u kɛcogo la Celui qui se retrouve au CM1 sans avoir fait le CP, mɔgɔ min bɛ taa cmn na ka sɔrɔ i ma cep kɛ c'est-à-dire, il va quand même apprendre à lire. Sinon, tu ne peux pas avancer. Ta vie n'avance pas. i Parce kan que k'i tout dege kalan na simplement, ɲɔn tɛ tu i n'es tɛ se pas ka en train taa de ɲɛ chercher la prédestination. ka tugu i labɛnna min kama i tɛ ka o ɲini Tu es en train de chercher, Dieu te destine à quoi? Les gens posent la question, parce que pas me concernant, je vais même te dire que même la destinée de ton mariage, ko hali i ka furu dakan la destination de ton mariage, ko i ka furu dakan a laban ye min ye c'est Dieu. Si tu prends le chemin que te présente la prédestination, ko n'i tu ye as les sira ta prérequis, tu i as les kan ka ko dɔw de dɔn fɔlɔ pour aller vers ta destinée. walasa i ka t'i ka dakan na Si tu sautes cette classe, tu vas prendre beaucoup de temps à essayer de te... C'est comme si tu te retrouves au CM2. ko n'i ma o kalan kɛ matigi bɛna waati jan ta ka i dɛmɛ Tu ne o sais ko pas la où on met les S, tu ne sais pas comment faire, tu n'as aucune idée. i tɛ hakilina foyi dɔn o kan Je ne sais pas. Il dit, est-ce que tu as compris ma yalima Bible i ye dit a en faamuya Romains wa chapitre 8, 29, que quand je t'ai choisi, et tu es conscient que tu as été choisi, vous êtes tous conscients que vous êtes spéciaux. ko aw bɛɛ b'a dɔn ko aw dara ko kɛrɛnkɛrɛnnen kama Que k'aw ye vous avez mɔgɔ des choses à kɛrɛnkɛrɛnnenw réaliser ye dans votre vie.
k'aw bɛɛ kan ka ko dɔ kɛ aw ka Mais ɲɛnamaya la. Paul nous montre le chemin. Ceux qu'il a connus d'avance, Ko a ye minnu dɔn ka kɔn, il les a d'abord prédestinés. ko a ye u da. Ceux qu'il a connus d'avance, il les a d'abord prédestinés. Non, non, Ko a ye non, minnu non. dɔn, Si dans le ventre de a ma ye mère, je olu dois labɛn. être quoi? Être quoi? À partir des hôpitaux, à réaliser ceci. Alors, donc, excuse-moi, je vais sauter la classe de la prédestination et je vais aller directement à la destination. Non, non, non. I b'a fɔ ko ayi ko ne tɛna o labɛn kɛ ko ne na taa n ka dakan na o yɔrɔnin bɛɛ. A fɔra de k'a ye minnu dɔn a ye olu labɛn ka kɔn. Nous tous ici, nous avons tous une même prédestination. Nous n'avons Ko pas la an même bɛɛ de destination. ka ko bolodalen ye kelen ye. Vous ne pouvez pas sauter cette classe. Le Aw fait tɛ de se ka vouloir pan la o sauter yɔrɔ kunna. crée de l'embrouille dans votre vie. Ka tugu n'aw y'aw panw kunna o b'aw ka ɲɛnamaya fereke o bɛ ko caman fereke aw bolo. Il nous a tous prédestinés à être l'image. Être l'image, c'est ressembler. C'est ressembler. Ko i ka kɛ a ja ye o ye ka bɔ a fɛ. C'est être son image. I kan ka kɛ Une fois ale que tu vas jalen ye. travailler les éléments de son image, plus tu vas les travailler, plus les choses vont se clarifier. Fɛn minnu ye a ja ye n'i ye baara kɛ olu ka fɛnw lajɛ i bolo. L'orientation de Dieu va devenir plus claire. Les ressources que tu as à ta maison deviendront plus claires. Le Ani chemin ma que se tu dois fɛn minnu emprunter bila i deviendra bolo olu plus bɛ clair. jɛya. Donc ne cours pas après la destination, cours après la Kana destination. boli i laban nɔfɛ. Savoir quel chemin tu dois emprunter, revoir ta prédestination. Une chose que Dieu m'a parlé, il m'a dit, tu sais mon fils, A ye être fɛn dɔ fɔ n ye l'image, a ko i b'a dɔn ne denkɛ ce n'est pas une chose qui est finie. ko fɛn min banna Regarde 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. o tɛ ko Nous tous qui ɲɛlen le ye. visage découvert contemplant le Seigneur, I n'a nous fɔ a sommes fɔlen don transformés Korintikaw par la kitabu même kɔnɔ cogo min na. image de gloire en gloire. Il dit, ça veut dire quoi? Donc l'image de Christ, Ko Krista ja il dit non, c'est une quête ko o ye ɲinini que fɛn tu de ye. obtiens de gloire en gloire. I bɛ À un mun ye moment ka donné, bɔ tu nɔrɔ cours dɔ la vers ka une taa première nɔrɔ image wɛrɛ de la. Jésus. I b'a fɔ ko nin ye Yesu Et ja après, fɔlɔ il y a ye. une autre dimension qui se met en O place. kɔfɛ i bɛ don Gloire sanga kura la. en gloire. Alléluia. Alors je dis, An ka Ala il tanu. dit chaque fois que tu as besoin de connaître une orientation, Ko waati o waati n'i bɛ ka fɛn dɔ ɲini destinée, ça parle de destination, i bɛ fɛ k'i ka sini ɲɛsigi dɔn. ça parle d'intention, ça parle I d'objectif. hakilina ye min ye. Il dit la règle est valable même pour les petites destinations. Ko hali i bɛ taa yɔrɔ fitinin minnu na olu bɛ a la. Destination de ta vie, mais pour les étapes de destination. Plus tu veux savoir ce que Dieu veut, quelle est la destination de tes enfants, de ta famille, N'i bɛ fɛ ka dɔn i denw ka dakan ye mun ye aw ka du dakan ye min ye. pense que tu dois lire, plus travailler, ressembler à Christ. Plus tu vas travailler ces choses, plus vite la destination. Ko i kan ka baara kɛ i ka bɔ Krista fɛ. Parce qu'on va voir, je vais te dire rapidement que ressembler à Christ, c'est avoir le caractère de Jésus. Ko ka bɔ Krista fɛ o ye ka kɛ Yesu ja ye. C'est avoir le caractère de Jésus. Ka Krista waleyaw kɛ. L'amour de Jésus. La douceur, Krista ka kanuya, Krista ka majigin, la patience de Jésus. Krista ka muɲuli. Toutes ces choses-là nous ont été données. Elles O sont fɛn ninnu bɛɛ dira an ma parce que nous sommes nés de nous. ka tugu an bangena kura ye. Visible. Qu'elle puisse paraître. Romains chapitre 5, verset 5. L'amour de Christ Ko a été Romikaw répandu kitabu dans kɔnɔ. nos cœurs par O le Krista ka kanuya Saint-Esprit. bilana an dusukun na ni senu fɛ. Un chrétien qui comprend ce que c'est que la nouvelle naissance ne prie pas pour que Dieu Ka lui kɛ donne l'amour. chrétien ye. Il prie pour manifester l'amour. I bɛ deli Parce que kɛ walasa l'amour ka de Christ kanuya est de déjà en yira. toi. Christ est déjà en toi. Mais seulement il n'est pas encore manifeste. Pour la plupart. Alléluia. An ka Ala Quelqu'un donne tanu. un bon amen. Dɔ ka amina ɲuman di. Simplement, la façon dont tu te mets régulièrement en colère, I bɛ dimi qui est kuma contre bɛɛ le cogo min na. caractère de Jésus. Parce que Christ n'est pas coléreux comme tu es. O b'a yira k'i bɔlen tɛ Krista fɛ ka tugu Krista tɛ mɔgɔ fariman Cette ye. sensation est quelque chose qui t'empêche de voir O une b'i destination. bali ka yeli kɛ. L'impatience qui te caractérise, Jésus est impatient. Ni i muɲunen tɛ L'impatience n'est pas de Christ. o tɛ Krista ye. Tu Ka as tugu adopté Krista la muɲunen patience don. dans la première étape de l'image, première étape de gloire. Nous tous qui le contemplons, nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire. Étape gloire, gloire de Ko gloire. i bɛ bɔ nɔrɔ dɔ la fo ka taa nɔrɔ wɛrɛ la. Tu as adopté une patience. De la gloire Nɔrɔ à la fɔlɔ gloire 2. i kan k'i muɲu yanni ka taa filanan na.
Parce qu'à chaque niveau d'image, il y a ma patience va monter, ma douceur va monter, mon amour va monter, le caractère de Christ va croître en moi. ko Je vais krista élargir mon amour. Et chaque fois jogo que je bɛ travaille bonya ne l'image la de Christ en moi, plus je ko waati o waati ni ne y'a ɲini ka kɛ ce que krista Dieu ja attend ye de moi, ce que Dieu veut que je fasse, matigi bɛ min kɔnɔ ka bɔ ne yɔrɔ n'a se k'o ressources kɛ qui à ma disposition, tout ce dont j'ai besoin, tout est là. a bɛ fɛn bɛɛ bila n bolo n mago bɛ min na Quelqu'un donne un bon amen. dɔ ka amina ɲuman di Quelqu'un donne un bon amen. dɔ ka amina ɲuman Ah di Jésus, je veux te ressembler. yesu n bɛ fɛ ka bɔ i fɛ Amen. amina Nous tous, amina nous sommes transformés ko en an bɛɛ ɲɛda dayɛlɛlen an bɛ a ka nɔrɔ la ye an bɛ yɛlɛma ka kɛ nɔrɔ ye et ce à quoi nous sommes tous prédestinés. krista nɔrɔ an bɛɛ labɛnnen don o de kama Ceux qu'il a connus d'avance les a prédestinés. Et ko ceux a qu'il ye a minnu dɔn prédestinés, ka kɔn a ye il ko les min a labɛn u ye aussi appelés. ko a ye minnu labɛn fana olu ka don u dakan na a y'u wele fana Donc plus ta prédestination est claire, ko ni i dakun jɛlen don il vient et dit à i Jérémie, ka wele Jérémie, fana bɛ ye je t'ai appelé, je t'ai établi, je t'ai appelé. ko n y'i wele y'i lasigi fana La prédestination précède une voie, une orientation, une ko direction. ko min labɛnna i ye Ceux qu'il a prédestinés, l'étape d'après, donc ceux qu'il a prédestinés à être l'image de Christ, l'étape d'après c'est l'appel. ko o kɔfɛ i bɛ wele Il les a aussi justifiés. ko a ye minnu wele a y'olu tile fana Ça veut dire justifier, ça veut dire te rendre juste. o kɔrɔ ye a y'i kɛ mɔgɔ tilennen ye Ça veut dire te donne raison. o kɔrɔ a ye jo d'i ma o kɔrɔ a ye se d'i Justifier, ma ça veut Alléluia. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. ko a ye minnu tile fana a ye nɔrɔ fana di Gloire u au ma nom de Jésus. nɔrɔ sɔrɔ yesu tɔgɔ la Être ressemblé à Christ. i ka bɔ krista fɛ amina Genèse chapitre 1, verset 26. jenɛzi kitabu kɔnɔ sura 6 Simplement de l'avènement de Jésus. Depuis l'origine de la création, l'image de Christ a toujours été le plan initial de Dieu pour que l'homme puisse ko réaliser krista ja sa kabi destination. da waati la o de kɛra matigi ka kobolodanen ye o bɛ jenɛzi kitabu kɔnɔ sura 6 À notre image, ko à an notre adamaden da an ressemblance, ja la ka bɔ an et il fɛ a dit, et qu'il domine. ko a ka Le et kuntigiya qu'il kɛ domine n'est k'a pas ka un et de kuntigiya kɛ complément, c'est un et de conséquence. Créons l'homme à notre image, à notre ressemblance, ko avec an qu'il adamadenw da domine. an ja la walasa a ka kuntigiya Sur le kɛ poisson, sur les oiseaux, sur les animaux, sur tout ce que Dieu a créé sur la terre. ko matigi ye fɛn fɛn da dugukolo kan a ka Dieu kuntigiya a kɛ créé olu kan l'homme à son matigi ye image adamadenw afin da que l'homme puisse contrôler, walasa puisse adamaden ka se ka dominer, kuntigiya puisse kɛ installer son règne. u ka se ka u ka masaya sigi Tout ce qui n'est pas soumis au règne de Christ fɛn fɛn majiginen tɛ krista ka Dieu masaya kɔrɔ a tout créé ala ye fɛn que bɛɛ cela da soit sous le contrôle, non pas de toi, walasa o ka kɛ kuntigiya de kɔrɔ mais de ce que de l'image de Christ. nka e de ko don nka e ko don cogo di i Dieu ka a kɛ créé krista l'homme à ja son ye image, ala ye adamaden da a ja la ka bɔ a fɛ domine. o kɔrɔ ye k'a ka kuntigiya kɛ Alléluia. an ka Et quand tu latanu lis Genèse 1:26, tu n'a comprends fɔra jenɛzi kitabu kɔnɔ sura fɔlɔ verset 26 que l'adversité, les blocages n'ont pas commencé après la chute de Adam. ko i ka dɛsɛliko ma daminɛ adama kabini il kɔfɛ y a la présence des ténèbres. bibulu b'a fɔ ko dibi tun bɛ Et an Dieu tiɲɛ ne la qualifie pas les ténèbres d'une bonne chose. ani matigi tɛ dibi kɛ ko ɲuman Donc ye déjà l'homme avait déjà à combattre les ténèbres. adamaden tun kan ka dibi kɛlɛ kabi daminɛ la Dieu dit que la lumière soit la lumière fut lumière soit lumière matin. ala ko yelen ka Dieu bɔ dit yelen que le kɛra jour était bon. Dieu n'a k'a y'a jamais ye ko qualifié tile la nuit kun de ka bonne, ɲi les ténèbres de bon. Donc avant même qu'Adam et Ève ne soient créés, il y avait déjà une forme d'adversité dans l'espace, dans l'univers. ko yanni adamaden yɛrɛ ka Donc da ko Dieu a créé gɛlɛya dɔ l'homme tun pour bɛ yen dominer, ça veut dire prendre le contrôle. ko a Autrement, ye il y a des adamaden choses da qui walasa u ka kuntigiya de kɛ il y a des choses qui a ka étaient se sous sɔrɔ contrôle, qui n'étaient pas sous contrôle. o kɔrɔ ye fɛn dɔw tun bɛ yen olu tun tɛ Et Dieu a donné bolo kɔrɔ son image. C'est-à-dire, ani plus on va matigi y'a ressembler ja à de Christ, di plus on aura l'ascendant sur tout ce ko qu'il a n'an bɛ bɔ krista fɛ an bɛ se fana sɔrɔ o fɛn ninnu bɛɛ kan Plus tu ressembles à Christ, moins tu vas tomber malade. n'i bɛ bɔ krista fɛ i Plus tɛ tu bana ressembles à Jésus, n'i bɛ bɔ yesu fɛ i ka bana bɛ dɔgɔya alléluia, an ka latanu tu vas contrôler ta vie. Écoute, un des caractères de Dieu, c'est la patience. muɲuli o ye ala tamasiyɛn dɔ ye Amen. Dis avec moi la patience. a fɔ ne fɛ ko muɲuni Dans la version Darby,
Luc 21, je crois, verset 19. Verset 19. Luka kitabu kɔnɔ Je ne vais pas la garder ici. Il dit, possédez votre âme. ko a k'aw ni mara Possédez votre âme. ko a k'aw ni mara ani aw ka muɲu. Autrement dit, que celui qui n'est pas patient, ko cogo wɛrɛ la ko n'i muɲunen tɛ possédez votre âme. Dans votre âme, il y a votre caractère. Dans votre âme, il y a votre tempérament. Dans votre âme, il ko y a vos i ni émotions. na i kɛcogoya bɛ Et la i Bible dit dusukun de jɛnɛfɛn bɛ posséder l'âme. bibulu b'a fɔ ko a k'aw niw minɛ ani u La ka muɲu. patience était le trait de caractère de Jésus. muɲuli ye yesu taamasiyɛn dɔ ye. Est-ce qu'on est ensemble? Donc si tu ne travailles pas à ressembler à la patience du Seigneur, n'i tɛ ka baara kɛ walasa i tu ka auras bɔ de moins kirisa ka en moins de muɲuni fɛ contrôle sur tes émotions, waati bɛɛ i tɛna se ka se sɔrɔ i dusukun jɛn ko kan i negew i ka miirinaw. la patience. muɲuli Ressembler à Christ te donne de dominer, non seulement sur toi-même, mais sur tout ce que tu as créé. Est-ce qu'on est ko ensemble? i ka se sɔrɔ i yɛrɛ kan a n'a ye fɛn fɛn fɔ. L'apôtre Paul ressemblait tellement à Christ que même le venin, lorsque ko poliseni kun bɔlen don kirisa fɛ peut être empoisonné par un venin de serpent, yesu saa kinda bɛ se ka fɛn k'o la wa. le venin a vu le visage de Jésus là-bas. Il dit ko quoi? o saa baga ye yesu moi, ɲɛda je ye parle. a ko ko ne bɛ taa. L'image de Christ, c'est quelque chose d'impressionnant. L'image de kirisa Christ ja o ye kabako ye. vous donne des orientations. L'image de Christ ko conduit kirisa ja prend l'ascendant. o L'image bɛ de se Christ sɔrɔ. résout, te donne de contrôler les problèmes de santé. kirisa ja bɛ kuntigiya kɛ jolikow la. L'homme a de plus en plus de problèmes. L'homme contrôle de moins en moins toutes choses. Tout ko simplement gɛlɛya parce caman bɛ qu'il adamadenw bolo. ne ressemble pas à Christ. On ressemble de moins en moins à Dieu. ko an bɔlen tɛ ala fɛ tuguni. Est-ce qu'on est ensemble? Donnez-moi amen à Jésus. ko an ka miina ɲuman di yesu ma. Qui veut ressembler à Christ? dɔw bɛ fɛ ka bɔ kirisa fɛ. Vous savez, moi, toutes les cyclones, les tremblements de terre, tout ça, je crois que aw c'est b'a la dɔn nature qui dugukolo respecte. yɛrɛ ninnu bɛɛ Avant, les moustiques ne devaient pas nous piquer. fɔlɔ sosow kun tɛ se k'an kin. Piquer Dieu. Mais comme il se trouve que quand on regarde ton visage, on ne trouve pas Jésus. On dit, lui, c'est qui? nka ye e ɲɛda la yɛrɛ sisan o tɛ yesu ye u b'a fɔ ko nin ye jɔn ye. La nature respecte l'homme. Alors, quand la nature arrive, la nature te regarde. ko ni diɲɛnafɛnw nana u b'i lajɛ. Si je ressemble à Mohamed Sanogo, elle va m'attaquer. ko ni n bɔra mamadu sandugu fɛ u bɛ se ka se sɔrɔ ne kan. Elle ne peut rien faire. nka ni n bɔra yesu fɛ u tɛ se ka fosi kɛ. La nature respecte son créateur. Ça peut danfɛnw bɛ u daba bonya. ne respecte pas. ni e tɛ ka bonya Les démons ne te respectent pas. jinɛw tɛ e bonya Respecte Dieu. nka u bɛ matigi bonya. La prière qu'on appelle au nom de Jésus. Jésus dit, an bɛ delili min fɔ ko yesu tɔgɔ la au nom de Jésus. o yesu tɔgɔ la Une personne. Si tu viens me voir et puis tu dis, si j'envoie quelqu'un, et puis il n dit, bɛ ne dɔ ci au nom de. a ko ne nana karisa tɔgɔ la Il dit, Pasteur Sanogo m'a demandé de venir te voir. ko pasteur sanogo ko n ka na i fɛ yen Il te fait cette question. Quand il te dit, je viens au nom de. Et que tu as la preuve qu'il vient en mon nom, ko ni ne nana karisa tɔgɔ la ni o sɛmɛtiyalen don il est moi. o kɛra i n'a La fɔ façon ale dont de tu ye vas ne le ye traiter, c'est comme i si bɛ ale minɛ cogo min na i ye ne yɛrɛ minɛ ten. le respect que tu lui donnes. Une personne qui vient au nom d'eux, si cela est avéré, mɔgɔ min bɛna karisa tɔgɔ la ni o ye ko jɛlen tu ye lui donnes la considération et le respect que tu aurais donné à la personne dont il porte le nom. i b'a bonya i n'a fɔ mɔgɔ min La tɔgɔ bɛ prière a au kan. nom de Jésus, c'est faire en sorte que quand vous priez, ka deli kɛ ko les yesu témoins tɔgɔ la de visite savent que tu ne viens pas en ton propre prénom. C'est a ka dɔn pourquoi ko i ma na i yɛrɛ tɔgɔ des la pasteurs ou des gens o qui de b'a font to la prière, il dit quand tu pries, mɔgɔ dɔw b'a prie fɔ au ko nom n'i ye de delili papa kɛ un tel, prie au nom k'i de ka papa un tel. delili kɛ Frère, k'a c'est fɔ une ko hérésie. karisa tɔgɔ la C'est dangereux. o ye kojugu ye. Vous savez, et je sais de quoi je parle, parce qu'il y a des personnes qui savent le faire. C'est de n b'a dɔn n bɛ ka min fɔ ka tugu pasteur dɔw bɛ o kɛ e dun ma san mɔgɔw ye Je suis ta protection. u b'a fɔ ko ne de y'i ka tangalan ye ayi e tɛ se ka k'a ka tangalan ye. Et je sais de quoi je parle. Je connais Bah, ça. donc, mais comme C'est vous faites. amusé à faire ce genre d'enseignement aux gens. À un moment donné, toutes les maladies pour lesquelles il priait, les fidèles sont venus sur lui. Pendant qu'on a prié pour lui, un moment, il commence à avoir de l'hypertension, il commence à avoir le diabète. Des choses qui sont an bɛ ka delili k'a ye bana sugu bɛɛ y'a minɛ. Toi, est-ce que tu es mort pour les péchés?
ne ko ngo yalma i saraw ka jurumu ye wa C'est toi leur barrière, leur protecteur. Bon, viens, on va e de partager u ka tangalan ye wa les meurtrissures, les maladies que j'ai portées à la croix. Viens partager avec moi. Pourquoi les gens vont prier en ton nom? Tu es mort pour quelqu'un? Quand vous priez, venez en prière. En n'aw be disant, deli kɛ je suis le fils spirituel. ko Frère, ne ye karisa ka danaya la den ye frère, ne vous Ne laissez balma. pas séduire. La Bible dit, aw il a kana été to donné mɔgɔkaw un la seul nom, kulonkɛ pas deux, bibulu ni b'a fɔ trois, ko ni togo quatre. kelen Un dɔrɔn seul de nom. dira Et c'est o très tɔgɔ clair. kelen Par lequel nous devons sauver le nom de Jésus. o tɔgɔ de Un kan seul. kan Un ka kisi seul. o Il ye n'y a pas deux, il n'y yesu a pas tɔgɔ ye trois. o tɔgɔ fila tɛ yen saba tɛ yen tɔgɔ kelen de bɛ yen Il n'y a pas deux, il n'y a pas trois. Je ne suis pas en train de dire de ne pas honorer ton père spirituel ou ton pasteur. C'est pas de ça que je parle. i ka pasteur ko tɛ n kan tɛ o Je ne suis ma pas en train de dire de ne pas honorer. ne m'a fɔ i kana i ka pasteur bonya C'est normal. o ye o kan ka o bɛnnen don Mais on ne prie pas en son nom. nka delili ti kɛ a tɔgɔ la Il est juste un berger que Dieu délègue. ɲɛminɛbaga de don dɔrɔn matigi bɛ sira di min ma Jésus n'a pas dit je suis un des bons bergers. Il dit, yesu m'a fɔ ko ne ye ɲɛminɛbaga dɔ ye c'est a moi ko seul. ne On n'est pas kelen deux de bons don ne bergers. de ye ɲɛminɛbaga ye ɲɛminɛbaga ɲuman Nous tous là, on est des délégués. an bɛɛ ye ciden de ye Alléluia. an ka Et nous ala devons tanu nous efforcer an kan k'an yɛrɛ jija fana possible au berger principal. ka bɔ an ka o tigi fɛ Est-ce qu'on est ensemble? an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa Avec le nom de Jésus. La Bible dit au nom, il s'est abaissé. Il a bibulu b'a fɔ ko yesu perdu sa tɔgɔ la gloire. a y'a yɛrɛ De majigin sorte qu'au nom de Jésus, tout ko yesu tɔgɔ la ko kunbere bɛ k'i gan dans les cieux, sur la terre et sur la o sankolo la dugukolo kan o tɔgɔ in dɛ terre. Au nom de an bɛ delili kɛ o tɔgɔ in de la que ce n'est pas toi qui viens, mais ko que e tɛ ka na tu viens de la part de Jésus. nka e bɛ ka na yesu de tɔgɔ la On est censé voir le Christ an kan ka krista de ye e fɛ de Jésus. yesu tɔgɔ la Est-ce qu'on est ensemble? an bɛ ɲɔgɔn fɛ Dieu nous wa a accordé son image. i ka kɛ a ja ye an ka ala tanu Dieu a créé l'homme à son image et à sa ressemblance afin ala ye que adamaden da a ja la ka bɔ a fɛ walasa ka kuntigiya kɛ dans notre thème ici, nous avons combiné les deux. o En fait, ja le an thème ka que nous avons le kalansen in na conséquent, c'est à son image pour ko a ja la dominer, walasa an ka c'est kuntigiya kɛ répandre le royaume de Dieu sur la terre. Et quelle est notre quête? C'est d'amener toute l'église, toute cette convention, an ka ɲinifɛn ye min ye egilizi bɛɛ fɛnɛ ka tugu o kɔ savoir orienter le chemin vers ce que c'est que la vraie prédestinée de chacun d'entre nous. an ka sira fɛnɛ labɛn an k'a ye ko i labɛnna ka kɔn ko min na o ye min ye o ye ka kɛ a ja de ye i ka maga a ja la i ka kɛ a ja ye Son image. a ja Amen. Le reste va se dérouler. amina o la a tɔ na dafa i ye Plus tu travailles l'image de Christ, n'i bɛ baara kɛ krista ja kan est-ce que tu sais ça? Ah oui. i bɛ kɛ a ja ye Plus tu travailles l'image de Christ, plus, je sais pas, tes prières seront de plus en plus exaucées. i ka deliw fɛnɛ na Plus jaabi tu ka travailles taa fɛ l'image de Christ, n'i bɛ baara kɛ krista ja la pourra demeurer en toi. matigi bolo nɔ na Plus tu mɛn i travailles la l'image de Christ, n'i bɛ baara kɛ ka kɛ krista ja ye l'humilité, la bonté, la douceur, i bɛ majigin i bɛ kɛ tu sauras masumayalen ye conserver la grâce que Dieu a déposée en ce qui ani concerne nɛɛma min dir'i ma i bɛ se k'o sɔrɔ que Dieu nous apprenne à être son image. matigi Au nom k'an de dɛmɛ an ka bɔ a ja la yesu tɔgɔ la Jésus. Alléluia. an ka ala tanu Alléluia. an ka ala tanu Amen. amina Alors, je dis, c'est deux dernières idées, on termine et on va prier. Quelqu'un donne un bon amen. dɔ ka amina ɲuman Quelqu'un di donne un bon amen. dɔ ka amina ɲuman di Alors, être à l'image de, ka kɛ krista ja ye ressembler à, ka bɔ c'est krista faire fɛ les choses comme. o ye ka waleyaw kɛ i n'a fɔ a cogo C'est-à-dire, je suis être l'image de Jésus, ka kɛ krista ja ye tout comme Jésus. Être o ye ka majigin i n'a fɔ aimé yesu comme Jésus. ka kanuya kɛ i n'a fɔ yesu On trouve en toi la patience, la bonté, le caractère. e la majigin bɛ sɔrɔ yen ani a Il tɔw nous a créé aussi à son image et à sa ressemblance. nka a y'an da ja la ka bɔ a fɛ Ressemblance, dans ce cas-ci, signifie ka bɔ a fɛ faire les choses comme Jésus. o ye ka waleyaw kɛ i n'a fɔ yesu ta cogo Ressemble à Jésus. ka bɔ Va yesu fɛ évangéliser comme Jésus. Va i bɛ kibaru ɲuman fɔ i n'a fɔ yesu prier comme Jésus. i bɛ delili kɛ i n'a fɔ yesu L'image aura la douceur, la bonté, le caractère. a ka majigin n'a ka ɲumanya fana bɛ k'i la C'est l'action de. ka bɔ a fɛ o ye waleya de ye i bɛ min da kɛnɛ kan Je te dis, fais comme Jésus.
ko i k'a kɛ i n'a fɔ yesu ta togo an ka ala tanu Alléluia. an ka ala Soyons tanu image et ressemblance au nom de Jésus. an ka bɔ Amen. kirista fɛ ka kɛ a Et ja ye dans ce yesu tɔgɔ la thème-là, nous avons combiné les deux. Quand je parle de ressembler à ni ne ko Christ, n ko ka bɔ kirista ja fɛ c'est-à-dire l'image et la o ye ja ni waleya de ressemblance. ye Est-ce qu'on est ensemble? an bɛ ɲɔgɔn fɛ Que le wa Seigneur te bénisse matigi ka abondamment. duba i ye ka dafa Alléluia. an ka Et la ala deuxième tanu chose avec laquelle je viens, a filanan et tu dois saisir cela, c'est i une kan ka o fana faamuya de restauration divine. En ce moment, je suis dans une période de restitution divine. sisan ne bɛ ka segini de kɛ ko masaya De segini restitution divine. ko min Dieu bɔra me i dit bolo chaque ka fois que tu segin i ma as- faut déclarer la restitution. waati o Déclare la waati bɛ restitution. deli kɛ a fɔ ko segin ka k'i ma Déclare la restitution. i ka segini k'o fɔ Je vais t'expliquer que l'image et la ressemblance de n bɛna Christ ɲɛ f'i ye ko ka bɔ kirista fɛ ka kɛ a ja ye rachète le temps. o bɛ waati la Alors je vais teliya juste te citer des références, on n'aura pas le temps de lire. Parce n qu'on bɛna kumaw ɲɛfɔ dɔrɔn an tɛna se k'o bɛɛ kalan amina Tiens, voisin, cherche à ressembler à Jésus. a fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ ye a ɲini i ka bɔ yesu fɛ Alléluia. an ka latanu Gloire à Dieu. nɔɔrɔ ka di matigi ma Alors, vous savez que l'histoire, nous sommes en train de célébrer la Pâque. an bɛ ka pakiseli de kɛ On appelle notre programme SPAC. an y'a wele ko spak Parce que l'histoire de la Pâque ka tugu paki tariki traduit l'histoire de Jésus. o bɛ yesu ka tariki de ko fɔ Délivrance. hɔrɔnyali Appelé, imagé par Pharaon. o ka bɔ Pendant diɲɛ ni 400 ans, kɔrɔ le min bɛ peuple wele de ko Dieu faraw a été esclave de Pharaon. san 400 kɔnɔ Dieu a jama dit kɛra ceci, faraw Genèse ka chapitre jɔn ye 15 à Abraham, verset 14 dit Abraham, a ta y'a fɔ descendance ibrahima sera ye esclave 400 ans en Égypte. ko i bɔnsɔnw na kɛ jɔnw ye san 400 kɔnɔ misira Mais je vais les délivrer. ko nka ne n'aw hɔrɔnya Ils sortiront de l'Égypte U avec na bɔ de Misira grandes richesses. Quelqu'un n'avait pas ni grande richesse. nafoloba ye dɔ k'a fɔ ne ma ko Quelqu'un de grande nafoloba richesse. a fɔ ne ka ko Que de nafoloba grandes richesses te soient accordées. ko nafolobaw ka di ma Alléluia. an ka latanu Alors, lorsque Moïse va aller chercher la délivrance d'Israël, musa tun bɛ ka taa hɔrɔnyali ɲini cogo min Dieu va lui donner un ensemble de plaies. ala bɛ joli caman di Dieu a va ma frapper Pharaon et l'Égypte faraw ni de misirakaw de 10 plaies en tout. Mais il y a eu a bɛna joli 10 de bila u la les 9 premières étaient plus redoutables kɔnɔntɔn fɔlɔw tun ka jugu que les autres. Et Pharaon a failli céder plusieurs fois. ani faraw tun bɛna dɛsɛ siɲɛ Je caman vous mettais en esclavage. nka kɔfɛ a b'a Chaque fɔ ko fois ayi ko n Moïse bɛ aw venait to et jɔnya la déclarait, j'ai dit, Pharaon, laisse aller le peuple. musa bɛ taa a b'a fɔ ne ko i ka jama to yan Oui, ka après, taa il change d'avis. a b'a fɔ awɔ o kɔfɛ a bɛ hakilina falen Tous leurs efforts ont u été ka jijali bɛɛ jusqu'à ce qu'on arrive à la 10e. o ma nafa ɲɛ fo joli 10 Dieu m'a kɛlen dit quelque chose. matigi bɛna kuma dɔ fɔ Cette nuit, ko nin su in quelque yɛrɛ chose va la se passer. fɛn dɔ na Dis kɛ avec moi, dis à voisin, quelque chose va se passer. a fɔ ne fɛ ko fɛn dɔ bɛna kɛ Pour la première fois, siɲɛ il ne fɔlɔfɔlɔ dit la pas à Israël, aw tɛ bɔ misira quand Moïse va dire quelque chose à Pharaon, va lui parler. Non, il y a rien. a t'a fɔ musa ye ko taa kuma faraw fɛ Vous allez manger. a b'a fɔ a bɛ dumuni kɛ Vous allez tuer un agneau. aw bɛ sagaden dɔ Il va faga même donner la recette. a ye o dilancogo yɛrɛ fɔ Vous faites revenir. Et c'est que ça te donne l'eau à la bouche là. Tu vois, regarde, ne imagine b'a un dɔn chef. k'o bɛ dumuni nɛgɛ dɔ i la a Vous lajɛ faites revenir. a ko Vous ko a mettez kana le o pain, sogo vous tobi mangez, et vous prenez le sang ko aw bɛ o dun sur le loto des portes. Et puis, aw bɛ o sagaden joli ta k'o kɛ da la cette nuit, quelque chose va se passer. ko su in na ko ko dɔ bɛna kɛ Alléluia. an ka latanu Je vais dire à une personne qu'il y a des niveaux de combat spirituel. ne bɛna fɔ mɔgɔ dɔ ye ko ninakɛlɛ dɔw bɛ Je yen l'ai veillé. Il y a un niveau de combat. i bɛ sun ka delili kɛ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ dumuni de kɛ Il y a un niveau de combat où Dieu dit ko faut ninakɛlɛ dormir. dɔw bɛ yen matigi b'a fɔ ko na i da ka sunɔgɔ Le dernier dogme par lequel Dieu a brisé Pharaon. ko et la ala ye puissance faraw pharaonique. majigi min na a n'a ka sebaya Relax. o kɛra ko nɔgɔ Dieu yɛrɛ dit de ye relaxez-vous. a ko k'a y'aw Mettez le sang sur le lafiya loto des portes, faites les fêtes, ko a ye joli mangez, kɛ daw la a ye seli kɛ aw ka dumuni kɛ dormez. a y'aw da ka sunɔgɔ Alléluia. an ka latanu Amen. amina Cette même nuit, o su alors, ce qui kelen na m'intéresse ici, c'est cette puissance qui a été déclenchée par une chose, n bɛna min fɔ aw ye yan le sang de Jésus. o ye sebaya nana min fɛ o ye L'image yesu du sang joli de de ye Jésus sur le linteau. o sagaden joli o ye yesu Quand fana du joli sang sur le tamasiyɛn loto ye des portes, pour moi, c'est ça, c'est l'image de Christ. C'est quoi le sang? o ye L'Épître krista ja ye dit que l'âme est dans le sang, c'est par l'âme que le sang ko fait joli ye min ye ka tugu ni Parler bɛ du joli de sang la de Christ par lequel nous avons été krista rachetés, joli c'est an fana sanna min fɛ parler de l'âme de Jésus, c'est parler de son caractère. ka kuma yesu ni kan o ye yesu C'est parler cogoya de ye o sa ye yesu bonté, jigo ye c'est parler de sa douceur. o ye ka Quand il dit kuma ka l'âme de majiginiya Jésus, kana ka c'est qui ɲumanya il kan est? Il dit, yesu ye min ye mettez o mon ko sang dɔn
Mettez Ko mon aw âme, ye ne joli mettez la kɛ douceur de l'agneau, a mettez ye le farali caractère ka de Dieu majiginiya sur le a linteau de jogo votre porte. a y'o kɛ aw ka da Lorsque la le dévoreur va venir, ko ni dunnikɛla nana lorsqu'il verra le sang, ko pourquoi n'a on ye parle du joli sang, ye on parle de l'âme. nin de ko don Lorsqu'il verra mon cœur, ko n'a ye lorsqu'il ne verra ma dusukun douceur, lorsqu'il verra n'a ye mon ne ka caractère, majigi ye n'a ye ne jogo pas ye le vôtre, le mien. aw ta ko tɛ dɛ ne ta Ressembler à Christ, ce n'est pas développer ta douceur à toi. k'a bɔ krista fɛ kɛ e ka majigi bonya o tɛ nka krista ta ko don Tu peux combattre de 10 000 manières. i bɛ se ka Mais il y a kɛlɛ un suguya niveau bɛɛ de kɛ bataille. nka kɛlɛ dɔw bɛ yen Alléluia. An Alors, ka ils ont latanu mis le sang, et puis ils ont mangé, ils ont dormi. u ye o joli kɛ u ye dumuni kɛ u sunɔgɔra Selon ce qui est dit. min Exode fɔlen chapitre don 11. Tu u avais bɛ dit à Moïse exode dans le kitabu chapitre kɔnɔ 11, je crois verset 3. Il dit à Moïse, versi sabanan le lendemain quand vous allez vous lever, a ko Pharaon Musa va ma vous chasser. ko n'aw Il dit, mais wulila avant ko de partir, faraŋo bɛna u rentrez gɛn chez- ko rentrez chez ɲɛna aw ka tous taa les Égyptiens, a ye don demandez des misirakaw vases fɛ yen d'or et d'argent. a ye sanu ɲini u fɛ ani Lévitique wari Exode chapitre 12, verset 35. exode Ils sura tan ni arrivent fila verset bi saba ni duuru après que Dieu les a frappés, le lendemain matin. sɔgɔmada Le fɛ sang les a protégés. joli Les y'u kisi Égyptiens sont tous en deuil. misirakaw bɛɛ bɛ ɲɛnasisi la Israël sort. Ils vont dans Misra la maison. israɛl bɔra La Bible dit, Lévitique et Exode 12, 35, qu'ils ont récupéré tout ce qu'ils demandaient. ko u Et mana le fɛn texte fɛn que ɲini je u termine y'o en disant, bɛɛ minɛ ils ont dépouillé. ko u ye u bolo ban Ça veut dire ils les ont ruinés. o kɔrɔ ye u ye u bolofɛn C'est-à-dire, bɛɛ ils les minɛ ont dépouillés. u y'u Les bolofɛn Israélites bɛɛ de dans minɛ le désert n'étaient pas pauvres. israɛl denw tun ti fantanw ye Ce qu'ils n'avaient pas, c'était l'eau mun tun t'u bolo kun ye ji de ye mais en ani termes de dumuni richesse. C'est parce qu'ils avaient tellement d'argent qu'ils ont fait un veau d'or. nka u ka nafolo tun ka ca k'u ye misi kɛ sanu na Alléluia. an ka latanu Mais regardez, a y'a nos lajɛ parents ici sont dans la galère. Regardez les fétiches qu'ils font. Regardez les fétiches. a lajɛ an somɔgɔw bɛ fantanya la yen nka a y'u ka Des boliw peaux ye bizarres. Israël fait un fétiche. C'est en Israël, or. olu ye Or boli massif. dilan Non, ils u avaient y'o l'argent, kɛ ils étaient sanu trop na riches. israɛl tun ye nafolotigi Dis ye donc, Aaron. aron Chacun donnait des bijoux. C'était pas pour eux les bijoux. bɛɛ tun bɛ na n'a ka sanu masiriw ye Dieu dit à Moïse, pardon, Abraham, il dit ils vont sortir avec le ala y'a fɔ ibrahima ye La richesse d'Israël, c'est pas en moins de 24 heures. ko israɛl ka nafolotigiya o kɛra tile kelen kɔnɔna la ala tun tɛ o bɔ C'est-à-dire, la veille, ils ont dormi esclaves, o pauvres, kɔrɔ ye ko a travaillant sufɛ pendant 400 ans. u tun ye fantanw ye ka baara kɛ san 400 kɔnɔ En moins de walasa 24 heures, le jama lendemain, wɛrɛ quand ils se nafolotigiya réveillent, le nka sang tile a parlé. kelen Le joli sang a kumana parlé. joli kumana Le sang a parlé. Joli Le sang a kumana parlé. joli kumana Le sang a parlé. joli Et le kumana sang a ani o parlé. joli Et le lendemain, ils s'en vont. Le cœur de leurs ennemis Oh, vous est savez, tellement au Tara. favorable. Alors jugu chacun rentre dans la dusukun tun maison. labɛnnen Il dit, don bɛɛ donna sisan ta Ferrari me plaît. Hein? ko a i ka ferɛri in ka di ne ye dɛ ko ne balimamuso La Bible dit qu'ils ont dépouillé. bibulu b'a fɔ J'ai ko demandé à u Dieu, ye mais u pourquoi bolo ils ont ban fait ça? Dieu dit, pendant 400 ans, leur père matigi ko ko san 400 kɔnɔ k'u faw u ye tɔw kɛ faamaw ye j'ai rattrapé ko ne ye o ko de tout sara ce bɔ qu'on leur ko avait pris. fɛn fɛn tun bɔra u bolo n ye Il o me de dit, segin u ma il dit, mon fils, a tu ko n'as aucune idée de la puissance de mon sang. ko ne denkɛ i hakili foyi tɛ ne joli sebaya la Tu n'as aucune idée. Et le sang de Jésus, Ko c'est Yesu une joli. déclaration, j'appelle le sang, mais le sang de i Jésus, bɛ o fɔ ni kuma ye i bɛ joli wele le sang de Jésus, yesu joli c'est dɛ son âme, c'est o sa y'a douceur. nin de Quand dit le o y'a caractère ka de Jésus, majigin ye c'est son sang. C'est son âme. o y'a nin de Il dit ye très bien que c'est par l'âme qui est dans le sang. Ko ni Lévitique min bɛ 17, joli la 14. Lévitique 17, 11. Que O c'est bɛ l'âme Lévitique qui est dans le kitabu sang qui kɔnɔ. fait l'expiation. Ce n'est pas ko le o de liquide, bɛ jurumu sara bɔ ko ni min bɛ joli la o bɛ jurumu c'est sara le bɔ l'âme qui préserve. Et quand on parle d'une âme, ko on ni parle ni de ko kuma valeur d'une fɔra personne. On parle de ses émotions. a bɛ kuma a tigi Sur dusukun le miirinaw linteau de kan porte, les gens ont vu Jésus. Ils ko ont vu l'agneau. daw la mɔgɔw ye yesu de ye C'est ce qui a fait. Parce que O quand de y'a on est to. l'image de Christ, on domine. n'an ye krista ja ye an bɛ setigiya kɛ On rachète toutes les années que le diable a volé, égorgé et détruit. sitanɛ ye san fɛn fɛn suɲɛ ka olu kantigɛ k'o bɔ an bolo an bɛ o sɔrɔ C'est quelque chose d'impressionnant. krista ja o ye kabako ye L'image de Christ accélère votre vie. krista ja b'i ka ɲɛnɛmaya laseliya Vous fait gagner du temps. En termes o de b'a to i bɛ waati caman sɔrɔ
vous faire connaître votre destinée. o b'a to i k'i ka dakan dɔn. Tu as été créé pour être son image. I dara i ka kɛ a ja de ye. De vouloir être toi. A dabila i ka fɛ ka bɔ i yɛrɛ fɛ. Et c'est possible. A bɛ se ka kɛ fana. C'est le fruit du Saint-Esprit en nous. O ye ni senu den de ye i Il la. faut le laisser. Mais vous ne I pouvez kan pas ka to a ka o baara kɛ. La plupart d'entre nous, nous critiquons la patience de Jésus. An caman bɛ Yesu ka muɲuni kɔrɔfɔli kɛ. Yesu ka majigin an b'o kɔrɔfɔli kɛ. Parce que nous contemplons l'image de Christ. Ka tugu an bɛ Krista Combien ja d'entre de nous, lajɛ. Jésus est lent à la colère. Ko Yesu Quand ka tu ne suma dimi na. tu expliques, tu n'appliques pas Jésus, ce que tu n'entends pas va venir en toi. I tɛ fɛn min bonya o tɛ se ka na i la. On ne contemple pas le sang de Jésus. An tɛ On Yesu dit joli ma souvent, filɛ. mais on n'a aucune An b'a admiration. sɔgɔ On fɛ. admire l'amour, on admire An bɛ kanuya in filɛ. l'humilité. Mais la patience, An bɛ majigin la filɛ. patience nous rend fragiles, nous rend faibles. Nka muɲuni an b'a fɔ ko b'an bila an dɛsɛlikow la. Et c'est pour ça qu'il y a des choses qui ne rentrent pas dans notre vie. O de b'a to fɛn dɔw bɛ olu tɛna an ka ɲɛnɛmaya la. Joël chapitre 2, verset 25. Dieu O dit bɛ ceci, Joël kitabu kɔnɔ. je rachèterai O ne na o waatiw san. la sauterelle, O tɔnw. Gélec. Dis-moi encore. Le asile d'abord, et puis le Gaza. Alléluia. Non, il n'a pas dit je rachèterai, je me trompe. Il dit je remplacerai Ko ne na o falen. en une nuit. Su kelen. Tu as remplacé 400 ans. Su kelen a ye san 400 sara bɔ. L'image de Christ. Krista ja. De ta destination, de ta vie. Alors pendant tout ce temps, les différents orateurs passeront. Nin waati bɛɛ kɔnɔ an ka kalandilaw nana. Pour qu'on désire. Walasa an ka kanu. An ka Yesu ɲini. Krista ka kɛ anw na. Mais serons-nous patients dans la vie comme Christ? Yalima an n'an labɛnnen ka to wa walasa an ka se ka kɛ Krista ja ye. Est-ce que tu es là à la colère? Yalima e tɛ e ka suma dimi fɛ wa. Il y a tous ces différents éléments. La Olu patience, bɛɛ bɛ Jésus a la. était joyeux. Muɲuli b'a la Yesu nisɔn tun ka di. Je vous donne ma paix. Yesu b'a fɔ ko n ye n ka nisɔndiya d'aw ma n ye n ka hɛrɛ di aw ma. En fait, c'est laisser la joie divine prendre le dessus. O ye k'a to nisɔndiya ka na kɛnɛ kan an ka Ala tanu. Avant la fin de cette conférence, Yani nin lajɛ ka on va ban voir ton visage. bi n'i ɲɛda On va voir lajɛ le sang. On va u voir bɛ le joli ye caractère. u bɛ Yesu dogo ye Ta vie sera transformée. i ka ɲɛnamaya na falen Aucune de ces sessions. ani foyi tɛna dɛsɛ Ces hommes qui vont venir, moi personnellement, baarakɛla minnu bɛna na l'aspect, je vois le Christ dans leur vie. ne yɛrɛ bɛ Krista la u ka ɲɛnamaya la ne ɲɛ bɛ Krista la u ka ɲɛnamaya la an ka Ala tanu Je vois l'amour dans leur vie. Je ɲɛ bɛ kanuya la u ka ɲɛnamaya la muɲuli vois l'endurance. Dans la patience, c'est l'endurance. ɲɛ b'a la u jijalen don muɲuli na Les épreuves, les difficultés qui sont restées droits. ɲɛ b'a la u tilennen tora hali gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ Paul dit, je me rends recommandable comme apôtre. ko C'est ce que j'ai olu entendu. ye ciden minnu ye n bɛ se k'u ko fɔ Que Dieu vous bénisse abondamment. matigi ka dubaw ye ka dafa Que Dieu vous bénisse abondamment. matigi ka dubaw ye ka dafa Je t'ai donné cette parole pour que tu aies soif. n ye nin kuma d'i ma walasa o ko minɔgɔ k'i minɛ i ka o ɲini Que tu le contemples et que i tu k'a sois lajɛ en son image. Que tu le contemples i ka kɛ a ja ye du bout des lèvres. Que tu sois là et tu sois admiratif i ka kɛ yan i ka o lajɛ de qui il est. a ye mɔgɔ min ye i ka o dɔn De gloire en gloire. walasa i ka falen ka bɔ nɔrɔ dɔ la ka bɔ nɔrɔ wɛrɛ la an ka latanu an bɛna deli kɛ ɲɔgɔn fɛ Sur toute la o y'i ka masaya kana dugukolo bɛɛ kan nous voulons voir o an bɛ fɛ k'i ka masaya ye ton règne sur toute la terre. Ton règne vient. Nous voulons voir ton règne sur toute la terre. Merci Seigneur Jésus. o i ni ce matigi yesu Seigneur, nous voulons te ressembler. an bɛ fɛ ka bɔ Nous i voulons fɛ être ton image. Oh Dieu, o par ce matigi premier message, nous introduisons et nous lançons officiellement la conférence Pâques an 2020. bɛ spaki lajɛ daminɛ Ressembler à Christ. walasa an ka bɔ Ressembler à Krista fɛ Christ. ka bɔ Ressembler à Krista fɛ Christ. ka bɔ Krista fɛ Ressembler à Christ.
ka bɔ Krista Ressembler à fɛ Christ. ka Ressembler bɔ à Christ. Krista fɛ Rends-nous humbles, rends-nous malléables. majigin di anw ma a to an ka se ka dilan dilan Nos réflexions, nos pensées. a hakilinaw Que ton sang sur nos vies, i joli an ka que ɲɛnamaya ta kan vie en nous, i ka ɲɛnamaya anw la o ka dafa véritablement. À toi la louange, la gloire, l'exaltation, Seigneur. bonyali ka di e Merci ma Père pour tes bienfaits. i ni ce fa i ka Au nom ɲumanya ko la puissant de Jésus. yesu krista tɔgɔ sebayama na Quelqu'un acclame amina Jésus. dɔ ka tɛgɛrɛ fɔ yesu ye Alléluia. an ka ala tanu Amen. amina Alléluia. an ka ala tanu Gloire à Dieu. nɔɔrɔ ka di matigi ma Il arrive. Je pense que cet texte est reparti. Ne partez pas. Vous n'avez pas encore fait votre offrande. Vous n'avez pas ramené. Ne partez dɔw bɛ ka taa aw kana taa fɔlɔ Il faut savoir toujours honorer quelque chose que vous recevez. Si Dieu vous a parlé, ne partez di pas. matigi kumana aw fɛ aw kana taa a y'o ko De bonya bénir Dieu, de prendre le temps de le a ye célébrer. duba di matigi ma ka waati ta k'a fo ka dili fana kɛ o ku la amina Savoir toujours ceci. Ce que tu honores, i bɛ min bonya Dieu dit j'honore celui qui m'honore. ko ne bɛ mɔgɔ bonya min bɛ n bonya Maintenant, Dieu dit, parce que chacun dit dans sa bouche, bɛɛ b'a fɔ a da la si je suis votre père. ko ni ne ye aw fa ye Donc il y a où est l'honneur qu'il est dû? C'est-à-dire l'honneur se cherche, il y a quelque chose. ko bonya bɛ ɲini de fɛn dɔw bɛ ɲini Dans leurs offrandes. ko cogo di u hakilina u ka diliw fɛ Celui qui donne un verre d'eau à un prophète dans sa qualité de prophète, ko mɔgɔ min bɛ ji di kira ma a ka kiraya la en la qualité d'eux. Et c'est ce qui permet à cette grâce de venir dans ta vie. o de b'a to nɛɛma fɛnɛ ka na i ka ɲɛnamaya la yesu L'image de Christ. yesu ka muɲu ni a ja Au nom ko yesu qui est tɔgɔ la Christ, prépare une offrande. Tiens une offrande dans la main. ɲini fɛn dɔ labɛn i k'o minɛ i bolo Le plus important, c'est qu'est-ce qui est prioritaire pour toi. nafa bɛ min na o ye jumɛn ye koba ye i bolo Embouteillage, quand tu vas sortir, c'est pas important. C'est mieux d'être en bouteillage que de mal finir une conférence que tu as assistée pendant 2 heures. i ka taa embouteillage la o ka fisa i ka nin ko kuncɛ k'a sɔrɔ a kuncɛ cogo ma ɲɛ Dieu il t'a parlé, tu dis Amen, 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 Amen. ko matigi kuma n'i fɛ i ko amina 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 Tu te lèves et puis tu rentres dans la maison. i wulila i taara so ten Tu as tout gâté. i y'a bɛɛ Tu vas tiɲɛ dans un restaurant, tu manges. hali n'i taara restaurant na i bɛ dumuni kɛ ka dumuni Si on kɛ t'attrape, tu vas vomir tout ce que tu as mangé. n'i minɛna i b'o bɛɛ kɔnɔ ye min dun i ye Alléluia. son ye an ka ala tanu Ok, gloire à Dieu. Je sais nɔrɔ que ka tu di vas le matigi faire. ma Alors on va rendre grâce au Seigneur, on va an bɛ préparer. barika da matigi Je ye voudrais simplement que tu poses un acte de semence n bɛ fɛ i ka danni dans de cette kɛ conférence. Que tu nin kalan waati in rapport na à tes expectatives. S'il te plaît, Dieu n'est pas un mendiant. b'i deli matigi tɛ garibu ye Donne pas ce qui n'a pas de valeur pour toi. Ne mets pas la main par accident dans ta kana poche. fɛn di a ma nafa tɛ Mets la fɛn min main na i de bolo manière intentionnelle. i b'i bolo don i kun i b'o kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wajibi ye nka i k'a kɛ ni bonya fana ye Et alors toi-même, tu vas constater ce que tu sors. e yɛrɛ bɛ n'a ye Est-ce ko que i c'est bɛ la min façon bɔ dont tu honores? yalima i bɛ bonyani Est-ce que kɛ c'est la ten wa manière pour toi d'honorer? yalima i Choisis ka quelque bonya chose ye o de ye wa dans tes sentiments toi-même. C'est ce que tu fais pour respecter. e bɛ Alléluia. o de kɛ ka bonyani kɛ Alléluia. an ka ala tanu Là, j'entends pas vos amen. Hein. ne tɛ ka amina mɛn dɛ Mais ce n'est pas moi qui le dis. Hein. Jésus dit, Ne si, m'a Dieu pas dit, de- si vous m'honorez, yesu ko n'aw ye ne bonya des moutons chétifs. Ce n'est pas de l'honneur. Il ne s'agit pas de faire une offrande. Nous, ce n'est pas des moutons en apporte. C'est de l'argent qu'on en apporte. anw fɛ na ni sagaw ye an bɛ na ni wari de ye Avec mépris, il ne faut pas donner des choses que nous-mêmes on ne. Voilà, en disant que non. Fais-le. i kana fɛn di i yɛrɛ mago tɛ fɛn min na k'a fɔ i kunna ko dili fɛn de don Ton offrande va déclencher dans ta vie beaucoup de choses. i bɛ dili min kɛ a bɛ se ka fɛn caman de kɛ i Donc, ka prends ton ɲɛnamaya offrande, la tiens-la dans la main. i ka nin fɛn ta i k'a minɛ i bolo Prends i une b'a fɔ ne offrande fɛ voulu, penser, désirer. i b'i hakili to nin na Et avec moi, Seigneur Jésus, matigi yesu je te rends grâce n bɛ barika da i pour ye cette conférence. ni kalan ko la Tu m'as convoqué i ye n wele à SPAC n ka na spak la pour me transformer, walasa i ka n falen pour que j'atteigne n ka se ka se un nouveau niveau sanga kura ma de ta ressemblance. ka bɔ i Seigneur fɛ Jésus, matigi je veux yesu l'atteindre. Je veux le toucher. n bɛ fɛ Je ka veux maga i la être comme toi. n bɛ fɛ ka k'i Agir ye comme toi. baara kɛ i n'a fɔ e ka kuma i n'a fɔ e ka taama i n'a fɔ e Manifeste-toi. krista da kɛnɛ kan Oh Dieu, matigi i ka kuma transforme ma vie.
o kane ka Au ɲɛnamaya nom de kanu Jésus. yesu tɔgɔ la Amen. amina. Voilà. Il y a des paniers qui sont là devant. Donc pendant que tu amènes Segiw les bɛ paniers, ɲɛfɛ je vais prier à la fin. ka i to i bɛ ka deli kɛ Pendant que tu vas le n faire, bɛ je delili déclare kɛ la santé divine. n bɛ kɛnɛya fɔ n bɛ segini fɔ n bɛ kɛnɛyali fɔ mɔgɔ dɔw banalen nana n b'a fɔ kɛnɛya fɔ ka ɲɛnamaya kan an ka latanu Toujours l'occasion de lancer l'appel à la conversion. sini n bɛna weleli kɛ aw ka se k'aw ka ɲɛnamaya di Alors, on va s'avancer. Il y an a bɛna na des ɲɛfɛ box à donner devant vous. Venez juste devant. aw bɛ na Regardez les ɲɛfɛ paniers dɔrɔn et faites votre aw offrande. ɲɛ bɛ Et segin pendant la que vous a b'aw ka approchez, deli kɛ on va lancer les informations. k'aw to ka gɛrɛ an bɛna kunnafoniw fɔ Spark News. On y va. o ye spak kunnafoniw ye an ka taa J'ai pas de retour. C'est bon. Ah, il y a les problèmes avec Spark News aussi. Bon, ici aussi. Bon, je n'entends pas le son de Spark News, donc je profite pour saluer tous les bases d'honneur en ligne. Toutes base les d'honneur personnes fɛn fɛn qui bɛ yen n ka foli b'aw bɛɛ on ye peut bɔlɔlɔ acclamer kan pour eux. Comment? Ah, ok, d'accord. Bon, on y va pour Spark News. Ok, bon, j'entends rien, je continue alors. Ok, donc je disais que on salue tous ceux qui nous ont suivis, donc Malabo depuis la Guinée équatoriale. ko malabo mɔgɔ an b'u fo olu bɛ bɔlɔlɔ kan Saludamos a SPAC 2023, día 28 de marzo hasta 4 de abril, en Malabo, Santa María, 3 a 10 por la tarde. Que Dios les bendiga abundantemente. SPAC 2023, le centre c'est tombé là. Shalom, pour la première fois ici au Niger, sur l'instruction de notre père le pasteur Mohamed Sanogo, en 2023, nin ye nigɛrikaw ye ka bɔ ɲaamɛ Le ye Niger. base d'honneur aussi la conférence de SPAC. C'est pourquoi tous ensemble, donc, nous déclarons Niger. Ah, on a des frères du Niger qui sont là en présentiel. Soyez ko bénis le nigɛrika dɔw fɛnɛ Niger. b'an cɛla ko matigi ka dubaw ye Ok. Précédemment, le tour 931, ce fut Tu soulèves ta femme sur ton dos. Pendant 6 ans. 6 ans. Tu as souffert. Merci mon Dieu, toi qui ouvres l'oreille des sourds, que Zoumana entende. Zoumana. Oui. Depuis sa naissance, elle utilisait son fauteuil. le nord-ouest et le nord ont été impactés par l'évangile de paix. Mankono, Séguéla, Verkesédougou. Impressionnant. Autant de monde réuni pour un événement, c'est Jésus qui a fait ko ça. ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn Toutes kan les couches walasa ka nin sociales ont wale in été kɛ touchées. yesu de Les y'o kɛ autorités administratives ont reçu la visite des envoyés de Dieu. Les autorités traditionnelles qui ont été honorées ont ouvert les portes de leur terre à Dieu. Les populations ont été gâtées par des dons de vivres et de non-vivres. Des consultations médicales, des opérations chirurgicales, des réhabilitations et des équipements de centres de santé. En 2023, le tour se rend dans le handball. Du 12 au 29 avril, nous serons à Niakara du 12 au 15 avril, Dabakala du 19 au 22 avril, Katiola du 26 au 29 avril.
Tu veux plus d'informations? Tu veux faire un don? Tu veux soutenir le ministère du pasteur Mohamed Sanogo? Contacte le Club de Vie au +225 07 97 100 ou www.messagedevie.org. Es-tu à la recherche de la paix? Veux-tu vivre dans le repos? Vite, procure-toi le livre dévotionnel du pasteur Mohamed Sanogo de la série À son image pour dominer. Le Dévot 3 reflète la paix divine, vit dans le repos. Le Dévot 3 du pasteur Mohamed Sanogo pour posséder la paix divine. À s'offrir ou à offrir. Disponible dans les églises Vase d'Honneur, dans les librairies de France, à la FNAC et à Carrefour Siloué. Infoline +225 0103 8003 38. Le livre des amoureux du pasteur Liliane Sanogo. Cette alerte avant que ton couple ne se brise. Pour la longévité du couple, à avoir absolument. Infoline +225 0103 8003 38 0708 32 23 13. Ok. Amen. Bon, comme je parle de Amina. Ok. Gloire à Dieu, on peut acclamer le Seigneur. Amen, amen. Amina. Voilà. Que le nom du Seigneur soit béni. Est-ce qu'on a été béni ce soir? Gloire à Dieu. Noro Ok. kadima On va kadima. pas Karambiri, mais c'est pourquoi j'ai un peu prolongé, j'ai pris le temps de prier. On veut une note. Comme il est arrivé tard, c'est le grand-père, c'est le papa. On va laisser se reposer. Rendez-vous demain. Amen. Donc, demain, on a les sessions de matinée. Ne manquez pas. Kodesh Alors, la. pour les serviteurs de Au kana ninje. Dieu, après chaque session avec un orateur, on aura un petit temps d'échange. Ankla okla kalalamela amina masala doni. Décortiquer un peu les clés, les secrets de leur intimité, de leur communion avec Dieu. Walsa uni matigi cheje L'application uko. dans l'œuvre. Vous voyez? L'application dans l'œuvre. Donc, c'est assez spécial un peu le programme qu'on aura en matinée. Kuye kenkerengere amna munusoro. D'échange, de questions, Ubike réponses. kudmamba ya me yingali ujabi ambi kuchamanke. Super, amen. Donc, on se Ona retrouve ke de 9 kudmamba heures. ya On amina. aura une rencontre donc, de 9h et puis la seconde A folo be damene nege kanye à kononto. midi 30. Voilà. A flana kana midi 30. 30. Midi mana Amen, tele amen, midi amen. titi sabaye amina. Quelqu'un donne un bon amen à Jésus. Doka amina nyumadi Yesu Est-ce ma. qu'on peut se lever pour acclamer Jésus? Ambi Je siga vais ulika laisser la tegere ko parole aux Yesu dirigeants yewa. pour terminer Walsa ka par la konche. prière. Mais avant cela, je veux rendre grâce à Dieu. Mina barka Pendant da que je moti. parlais, Kanto on a eu kumana. l'arrivée d'autres hommes de Dieu. Juste avant, on a été Baraka salué Wara par le Wundala. Cassis et un autre membre très important Un du Cassis, Keleko Kassifo. l'apôtre, le bishop, Chama kusigile no. Jean-François Komoé, qui est Chide là, on peut acclamer le Jean-François Seigneur pour l'homme de Komoye Dieu. ni am sega tegere ko Amen, mati aga baraka la amen. Sois kola béni. amina. Et puis, Masiga on a eu la dubaye. présence, mais c'est levé déjà, pasteur Ivan Castanou, qui Pasteur était là. Ivan Castano Quelqu'un acclame Venezuela. Jésus. Donc tegere ko Alors, Yesu ye. demain, à chacune de nos sessions, on aura Chini anga la pratiquement jobela. tous nos orateurs, pasteur Ivan, pasteur Anga Marcelo, kalandila ubena kuma. pasteur Grégory Toussaint, qui est arrivé aussi ce soir de très loin. Amen. Et on sera ensemble, on sera bénis. Dis avec moi, je suis béni. Je suis béni. Tu es béni au nom de Jésus. La grâce et la paix du Seigneur soit avec toi. La faveur de Dieu avec toi. Vous êtes béni au nom de Jésus. Quelqu'un donne un bon amen. Et le dirigeant pour terminer par la prière ici a des informations additionnelles. Alléluia. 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 Gloire à Dieu. Donc, on va terminer par la prière. S'il y a une personne qui est là, c'est ta première fois dans un événement Vase d'Honneur. Un premier culte, juste lever la main. Il y a des personnes à côté voilà, qui vont juste remettre une fiche. Voilà, ne pars pas à la maison si c'est la première fois. Alléluia. Et juste rappeler, demain, nos sessions commencent à 9h, la première session, au centre Kodesh, à la 7e tranche, 9h, 12h, première session, 12h, 15h, et nous nous retrouvons ici, également donc demain soir à partir de 18h. Nous allons juste lever les mains. Le pasteur a déjà prié pour nous. Nous voulons dire oui
Amen avec Ambe de grandes tukapoku acclamations awo pour amina bénir katekera Jésus. konyumanke. Papa, nous te Wanta rendons kabubadi grâce Yesuma. et nous Ambe bénissons ton bakadaye. nom pour cette Ambe première badi soirée tokokuluma et nous ishukola savons que kola. tu déploies des choses Amba donki extraordinaires dans dukuba nos vies. Nous te Ibe kabako ressemblons oke. davantage. Ambe Béni bokite. sois-tu Seigneur. Dubaka di Garde mama le di. retour de tes enfants. Et Ide Seigneur mon Dieu, ukaste permets ni que nous kolosi. puissions tous participer demain Atu aux ambe différentes kapita sessions nindu au nom de Jésus. Yesu tokola. Amen, Anye amen, dinike. amen. Amina, Que la grâce amina, de Dieu nous amina. accompagne. Matiki ka nema ka au blasra. Créé à l'image de Dieu. Son Esprit Saint habite en moi. Son Esprit Saint habite en moi. Je suis créé à l'image de mon Dieu. Créé à l'image de mon Dieu. Tel il est, et je suis. Et nous sommes sauvés par le sang de Jésus. Sauvés par le sang de Jésus. Alors tu es son enfant bien-aimé. Je suis son enfant bien-aimé. Oh, c'est une grâce, je peux chanter. Que j'ai la grâce de dominer. Que j'ai la grâce de dominer. S'il vous plaît, merci de laisser les chaises telles qu'elles sont installées. Ne déplacez pas les chaises, ne déplacez pas les chaises. Laissez les chaises telles qu'elles sont installées, s'il vous plaît. Merci. Pour aimer penser comme Jésus.